ETV filɛ bagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bisimila an ka dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan bi bakurubaw filɛ. Kayindi jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko jisanuma sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ sɔni an bɛna walawalali k'o kan. Kɛnyɛrɛ na sira fɛ Aladɛri Ture ale ye sifin min cɛsirilen don bagan mara fɛ Kayi kɔnɔna la sɔni an bɛna walawalali kɛ nin dɔgɔkun kibaruya min kɔnɔ. Wagati gɛlɛya na siraw fɛ Gayi dugu kɔnɔna la binɛkɔli fana o dɔ farala o musakaw kan an bɛna walawalali k'a ye o ko la. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba tɛmɛlenw la ji ye fɛn ye min nafa ka bon kosɛbɛ adamadenyaw la. Kayi sigida min bɛ wele Kayindi a bɛ wagati caman bɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko jisanuma sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka jɛ ka Astabaka sɔrɔlenw lajɛ. Minɔgɔ bɛ kan na ni robinet tigɛra kɔlɔnji a man di a tɛ se ka min ne yɛrɛ min filɛ ne tɛ se ka kɔlɔnji min fo n'an taara ji sachet san. Ji ye fɛn ye min nafa ka bon kosɛbɛ an ka hadamadenya la sabula ni ji tɛ yɔrɔ min ɲanamaya tɛ yen. A bɛ waati jan bɔ Kayindi ATT bugu la jateminɛw y'a yira k'a fɔ jisanuma sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ. Tobilikɛlaw bɛ walawalali kan ye u ka gɛlɛya kan. Anw yɛrɛ kɔni kama anw yɛlɛmana ni sigida in na yan anw ma robinet sɔrɔ fɔlɔ. An bɛ ji bɛ san anw bɛ yan nɔ a bɛ san 13 san 14 bɔ ɲinɛ. Robinet t'an fɛ an bɛ ji san bitɔn de la dɔrɔmɛ 10. Kuma dɔ la yɛrɛ u b'a feere 20 yɛrɛ. Anw kɔni n'i y'a kɛtɔ ka mini ji kɔni sɔrɔ. Jitigi minnu bɛ tɛmɛ fali wotorotigi an bɛ ji de san olu bolo an ka ji min ta bɛɛ de bɛ b'olu bolo. An ka ji kɔni ma nɔgɔ dɛ don o don an bɛ ji de san don o don baroɲa a bɛ san an ka du ka bon don o don baroɲa tɛ an b'o de san 100 bi n'an ye dɔ san sini an bɛ dɔ san wa hali robinet bɛ minnu ka so u lafiyalen tɛ robinet bɛ du min kɔnɔ n'u bɛ tila ka ji san u bɛ tila ka maɲumanko kɛ ji nɔfɛ dan t'a la fo n'u wulila su 3 heures ou bien 2 heures dɔw yɛrɛ b'a fɔ olu yɛrɛ u tɛ ji yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ. Ala minnu b'a san anw de ka fisa n'olu fana ye yɔrɔ robinet ko ma mago ɲɛ o la. Walasa ka dɔɔni bɔ jiko gɛlɛya la Kayindi sigida kɔnɔ sifinnakaw dɔw bɛ yen minnu ka baara bɛnnen don ka ji ta wotoro la ka taga feere u y'a yira k'a fɔ o ji yɛrɛ sɔrɔli tɛ taa ɲanimagoro kɔ. Vraiment Kayindi jiko a ma nɔgɔ yɛrɛ i n'a fɔ des fois n y'a f'i ɲɛ cogo min ça fait 3 ans ne yɛrɛ bɛ ji feere la san kalo 12 samiyɛ fara tilema kan ani fonɛnɛ kan Kayindi jiko ma nɔgɔ hali dɔɔni. Des fois mɔgɔw bɛna jiko la yɛrɛ f'u hinɛ bɛ don i la yɛrɛ k'a sababuya kɛ jiko gɛlɛya ye. An b'u feere 10 de bon jiko a ka gɛlɛn dɔɔni parce que sira tiɲɛlen don an bɛ bɔ sira min fɛ a tiɲɛlen don sira ka jan an dafɛ robinet bɛɛ tigɛlen don a kɔni n'a sera ka dilan a bɛ diya n ye. Vraiment Kayindi jiko a ka gɛlɛn parce que an yɛrɛ an bɛ taa ji ta bada la. Donc an bɛ taa ji libéré fɔ ATT bugu kɔfɛ buguso la n'a sɔrɔ i bɛ buguso yɔrɔ dɔn vraiment a disanji ka jan bon robinet min bɛ sanfɛla ninnu na donc depuis ni tilema kɔni bɔra ji tigɛla olu ma donc ji tɛ n'a ye tuguni bon sanfɛlaw fana robinet fana o ji fana tigɛlen o ka suma quoi a ji bɛ na mais fanga t'a la a tɛ se ka yen yɔrɔ mɔgɔw ninnu a tɛ se k'olu servi donc k'an fana bitɔn fɔla an bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka se ka dɔ fana d'olu ma vraiment jiko kɔni a ka gɛlɛn. Kɔnɔbara tɛ ko wa jisanuma bɛ kɛnɛya de ko fɔ o nasiraw fɛ Kayindikaw bɛ welewelemada bila baɲumankɛ ani jamana ɲɛmaaw ma u ka dɛmɛ don u ma jisanuma sɔrɔli la. Tiɲɛ kɔni ka di Ala ye jamana ɲɛmɔgɔ n'u sera k'u kɔfilɛ Kayindi la Kayindi Amudalayi 1 anw bɛ yen de n'u sera k'u kɔfilɛ an na jiko in kɔni na a bɛ fisaya kosɛbɛ u ye robinet na dɛ mais robinet minnu nana ji tɛ se ji tɛ na robinet bɛ se ka semaine 1 semaine 2 kɛ. Du kɔnɔna na i b'a sɔrɔ robinet bɛ yen nɔ mais ji tɛ na yɔrɔ kun kɔni t'o robinet ko la n'u sera k'u kɔfilɛ n'o la kɔni o bɛ diya n ye kosɛbɛ. N'u sera k'an dɛmɛ ni robinet kɔni ye robinet donni t'a ɲɛ ye dɛ f'a ka bila normal fana na o fana ka d'an ye dɛ robinet kana su a kana tile fɛ an b'an ka ji sɔrɔ normal la cogoya min na. Tiɲɛ yɛrɛ la jiko gɛlɛya kɔni b'an na n'an tun sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la a tun ka fisa parce que yan wagati dɔ bɛ kɛ hali robinet ji san ta i t'a san ta sɔrɔ. Kuma tɛ min yɛrɛ kɔni bɛ du kɔnɔ kɔni n'an tun sera ka ji min ta sɔrɔ a tun bɛ fisaya. Weleweleda min ne bolo ka ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ye vraiment u ka wuli Kayi jiko la sinon Kayindi jiko ma nɔgɔ hali dɔɔni a ma nɔgɔ n'a fɔra san kalo 12 jiko gɛlɛya bɛ sen na san 1 tɛ san 2 tɛ fo san o san vraiment a ma nɔgɔ u ka wuli k'u jɔ dɛ vraiment Kayindi jiko a ma nɔgɔ. Bagan mara bɛ jate baara fɛ min bɛ nafa caman lase mɔgɔw ma Aladɛri Ture ale ye denmisɛnnin cɛsirilen bagan mara na siraw fɛ an wulila ka se ale ka ferme kɔnɔna ma Samɛ Darusalam an ka jɛ ka ɲamada Jega Jaraka sɔrɔlenw fɛ.
Bagamara ye baara ye min nafa ka bon kosɛbɛ. O kama maa caman donna baara in na. O nasira fɛ an wulila ka se Aladɛri Ture ma ni ale ye denmisɛnnin cɛsirilen ye baara in kɔnɔ. Bon ni hakilina nana cogo min na élevage ni sɔmina la i tɛ bureau kɔnɔ baara kɛ parce que ale fɛn avantage ye 100% de ye quoi. I bɛ se ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ ni baganmara ye parce que diɲɛ yɛrɛ sigilen don baganmara ni sɛnɛ de kan. Voilà. O de la ne ni initiative ta ka taa ni baganmara ye. San 14 kɔfɛ Aladɛri Ture bɛ ka bagan caman mara i n'a fɔ sɛw, kɔnɔw, kamiw, sagaw fo ka taa se wuluw ma. Baganw ka ca mɔgɔ kelen se k'a bɛɛ diriger. Dɔw occupelen don wulu dɔrɔn na, dɔw occupelen don pigeon dɔrɔn na, dɔw occupelen don sɛdennin dɔrɔn na, dɔw fana occupelen don sagaw dɔrɔn na, ani dɔw fana bɛ occupelen don autrichiw la. Voilà, an y'a tila ten de pour que contact kana kɛ. Mɔgɔ min bɛ wuluw ka yɔrɔ o tɛ se ka na sɛdenninw ka yɔrɔ la pour que bana kana na u minɛ. Bon mɔgɔ min fana bɛ sɛkunbaw ka yɔrɔ la o fana tɛ gɛrɛ sɛdenninw na. Bamananw ko kangoma tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan. O b'a yira k'a fɔ nafa dɔ bɛ baara in na. Zonzannin filɛ nin ye a ka production ka teli quoi. A ka production ka teli trop. Bon moi yɛrɛ la zonzannin bɛ se ka production a bɛ se ka teli a bɛ se ka kɛ 2 fois. Ale ye ɲaga feere ɲɛ tɛ ale sensi la. Ale 1 mois tantôt n'an ko an b'a feere sisan an bɛ se k'a feere 80 000 90 000. Tu vois. Bon fana ni monde tɛ kelen mais monde fitini a jeune couple an bɛ se k'olu feere 30 000 35 000 a jeune couple u ni bapère fana tɛ kelen quoi. Bapère an bɛ se k'olu feere 250 000 300 000 ka taga ainsi de suite. Baara bɛɛ ni a nafa ni a gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na. Saw ni fɛnmisɛnninw ka cini kɔfɛ gɛlɛya wɛrɛw bɛ baganmara la. Gɛlɛyaba an y'o sɔrɔ a la. Wagati dɔ bɛ kɛ i bɛ na ni sɛdennin caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kayi donc a tɛ taa. Marché bɛ jɔ tak a tɛ taa. O ye gɛlɛya fɔlɔ ye. Gɛlɛya filanan ni sɛ sera a tagali o ye problème ye. Dɔw b'i ka sɛ ramasser a wari sɔrɔli kabako don. I bɛ sɛgɛn kosɛbɛ i ma wari sɔrɔ i tɛgɛ la. O fana ye gɛlɛya fanba ye. Gɛlɛya yɛrɛ de b'a la parce que i bɛ pigeon dɔw san u tɛ se ka produit i bolo. Bon u b'i bolo i ye wari dɔw la i tɛna se k'u faga a filɛ. O y'a gɛlɛyaba ye. Bon a dɔw fana la u bɛ fan da fan tɛ ɲa. Bon i b'a dɔn o ma nɔgɔ baara la quoi. Comme si a bɛ se k'a da fana a bɛ ɲa. O bɛɛ b'a la quoi. Dɔ kɛ o de bɛ maa fadenkɛ ɲɛbɔ i la wa sigi tɛ maa sɔn n'i ma kɛ mɔri ye. O kama ni baarakɛla ninnu bɛ welewele da sifinnaka tɔw ye u kan'u sigi k'u bolo don u da kɔrɔ. Bon ne kɔni bɛ se ka min fɔ jeunesse ɲɛna vraiment élevage a ka di baganmara ka di et puis pigeon ka di. N'i donna a la i b'i tulo ti i b'i ɲɛ ti parce que mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ cɛ fa bɛ na mɔgɔ yɛrɛ b'i ka baara bɛn pigeon mara ma mais alors que u t'a lɔn. N bɔra k'o de f'i ye kuma daminɛ la sisan n ko kalo o kalo i bɛ se ka 30 000 sɔrɔ pigeon na. O y'a denni o ni bapère tɛ kelen ye. Ka jeunes sensibiliser bɛɛ ka don élevage la u ka gɛrɛnna tɛ min u ka nɛmɛ u ka baroba bila u ka don bagan élevage la. Jamanatɔw taara kan Kayi to ka sababu kɛ n'a ɲɔgɔnnaw de. Sénégal bi bi in na n'i ye exemple ta n taara yen n ye fɛn dɔ ye baganko kan o de la ne tɛ se ka courage bila bilen baganko fɛ. N tɛ se ka courage bila bilen. Ne ye saga kelen Dakar a tɛ tɛmɛ lɔgɔkun kelen kan saga kelen 55 millions o ye ladonni ye. O saga in source bɔra an fɛ Kayi yan de ka taa Sénégal. O y'a modifié k'a modifié an bɛ taa san wariba la ka na n'a ye. Donc o b'a yira Kayi ka jeunes bɛɛ y'u sigi k'u ban élevage de ma k'u sigi k'u bolo courager ka kɛ thème ye. Donc wɔlɔfɔw taara k'an toni au niveau de. I y'a faamu. Baganmara ye jamana jɔlen gulomaba dɔ ye. A fɔ ni o taara ba la caman tɛna bɔ sifinnakaw ka baarabaliya la wa. Ka kɛ ni wagati gɛlɛya ye fɛn caman de sɔngɔ gɛlɛyalen bɛ Kayi dugu kɔnɔna la. Fɔlɔ pinɛ tun bɛ koli 60 la bi o pinɛ kelen bɛ ka koli 100 la walasa ka ni gɛlɛya ninnu kun dɔn an ka jɛ ka Abdul Karim Konate ka sɔrɔlenw lajɛ. Fɔlɔ wo kelen o kelen tun bɛ kɔli 60 pinɛkɔlilaw fɛ nka ka kɛɲɛ ni waati gɛlɛyaw ye a kelen o kelen bɛ kɔli bi 100 ka bɔ 60 la ka taa 100 la ye yɛlɛma ye min kuma cayalen don mɔgɔw fɛ. O hukumu kɔnɔna na an wulila ka taa pinɛkɔlilaw yɔrɔ walasa u ka walawalali kɛ an ye. O kelen kɔlili 100 mɔgɔ caman kuma fɔ mɔgɔ caman an bɛ mɔgɔ caman yɛrɛ ka baara kɛ b'u pilɛn a la u b'a kuma fɔ an ye ko tiɲɛ la o kelen 100 a ka ca u ma. Gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ani baaraminɛnw sɔngɔ gɛlɛyali olu de kelen don ka pinɛkɔli gɛlɛya Kayi dugu kɔnɔna na. Carburant de gɛlɛyara fɔlɔ parce que fɔlɔ an tun bɛ carburant san position min na ani an b'a san position min na sisan o tɛ kelen ye. Carburant gɛlɛyara bon an yɛrɛ bɛ baara kɛ ni kɔli yɛrɛ min ye an tun bɛ kɔli san
kɛmɛ ni 40 kɛmɛ ni 50 mais sisan kɔli moins ça a bɛ se 1500 ma kɔli bara kelen y'a dɔn kɔni a ko ma nɔgɔ dɛ bon anw yɛrɛ ka matériel anw bɛ baara kɛ ni matériel fɛn o fɛn ye kɔli o y'a nɔgɔmani de bon sisan i mago mana se compresser ma k'i b'a san o b'a sɔrɔ i tun bɛ min sɔrɔ 10 fila n'i bɛ 40 bɔ i bɛ t'o sɔrɔ mansin fana bɛ o position kelen in na. nin pinekolilaw y'a yira k'a fɔ olu fana ye denbayatigiw de ye o la ka koleli kɛ 60 la nafa tɛ olu kan. dɔw faralen bɛ kow bɛɛ kan bon n'an fana ma dɔw fara a kan bon a 60 la tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ an arranger. e ka baara ye fɛn mun ye n'i fana ma essayer ka dɔɔni fara a kan pour que e dun ka fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ i ka sosalaw b'a kɔnɔ de ni banana o b'a kɔnɔ denmisɛnninw ka nisɛri bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ. gɛlɛya ni nɔgɔya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o nabolo fɛ kolelikɛlaw bɛ weleweleli dabila u ka kiliyanw ma. ne kɔni b'a ɲini population bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini an ka kiliyanw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ anw yɛrɛ ka laɲini tɛ gɛlɛya in ye anw yɛrɛ bɛ baara kɛ ni matériel mun ye a bɛɛ de gɛlɛyalen don bon vraiment o de kama u k'a ɲini an k'an dusu ma ɲɔgɔn kɔrɔ ni ala sɔnna a ma ni ala ye nɔgɔya nati wagati min n'an k'an ka fɛɛrɛ kura minnu fana ta an b'olu ta pour que an bɛɛ lajɛlen sago kɔni ye nɔgɔya ka na jamana kɔnɔ o de kɔni ka d'an ye. ci min bɛ ne bolo ka f'u ɲɛna dɔrɔn u k'u muɲu a bɛ nɔgɔya ko bɛɛ n'a wagati de don quoi bon n'a jigin wagati sera fana a bɛ nɔgɔya. carburant ko baaraminɛnw da gɛlɛyali fo ka taa se gɛlɛya wɛrɛw ma kelen don ka kɔlɛli sɔngɔ gɛlɛya o nabolo fɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ walasa kɔlɛli sɔngɔ ka nɔgɔya. jamana kɔnɔ kibaruyaw ani jamana kɔkan kibaruya olu bɛna lase aw ma teliyala Jelika Tarawele fɛ. jamana kɔnɔ kibaruyaw la Kayi kɛnɛyako ɲɛnabɔlisoba ye covid-19 tako sabanan baaraw kɛ Kayindi CESCOM kɔnɔ arabadon octobre kalo tile 11 san 2023 ni lajɛ ɲɛnamayara Kayi marabolo ɲɛmaa ka dangan fɛ n'o ye Adama Bamba ye. jamana kɔkanko kibaruyaw la an bɛ taa Guinée jamana kɔnɔ Amadu Damaro Kamara ni ale kun ye Assemblée nationale président kɔrɔ ni a nominelen kun don wari yurugu ko dɔw la Guinée jamana ɲɛmaa Alpha Condé ka fanga dafiri kɔfɛ tɛnɛn don octobre kalo tile 9 san 2023 ale kɔni bilala. Hamas ni Israel ka kɛlɛ tile 4 don Israel kɛlɛkɛcɛw y'a yira k'a fɔ u ka kumasen dɔ senfɛ tarata don octobre kalo tile 10 san 2023 ko Hamas ma 1500 de fagara bande Gaza kɔnɔ. Gabon jamana kɔnɔ Sylvia Bongo ni ale Gabon jamana ɲɛmaa kɔrɔ muso ye ni ale lasɔgɔlen kun don a ka du kɔnɔ kabini Gabon finitigilakaw ye fanga dafiri kɛ utukalo tɛmɛnen wa a yirala k'a fɔ ale nominelen kun don wari yurugu ko dɔw la. Ni ne kun bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruyaw la aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.